Balmao ani sogoma ani kile ani su matigi yo stogola nga foli bawiye aywa bi na kunye ni mboko sabana yi bi kibara duma jensinendo kada matigi Yesu de kam matigi Yesu to ba fumi mako Jésus Christ Jésus Christ ye John ye ana chogo ata chogo ay mun ke nyena amena ala de ke sisan wala sa anga sika famia sura kola mba deli ala fe matigi Yesu tokola aka nyemi wala sa nabi na fen fo sisan aka le ka kumani ani funa awmun be kan lame sisan aka o nyedaile ka utlo daile ka hakli dawma wala sa aka kuma famia afama chokola matigi Yesu tokola amina aywa Yesu e jonyi kuma chama fora Yesu kola do ba foka mana folo do ba foko andana alika waste mena mugora na la kofe do yere bien olubolo fato kando na kana kando korotala Yesu ko teknye olubolo aywa nemi flene bi ka kuma ofe akari nye kosbe kuma ofe sabula mbadon ka fo muko chama be ube kala nyini awo chama be udalo ala kola nga utesira nyuma de kan ala be zoro famin fe umore ye ukon be ala don ube ala ko kala mo be ala nyina nga okanga nyine sira min fe ukonga ta masira min fe kasi alama ore ka gilendo bulu o sira no mancha sira ekilin rondi ala e kelen chikom sira funo e kelen wo chikola sira flate sira flate aywa nibaro bamana kan fola kacha Mali wo Guinée wo Burkina wo Sénégal wo Gambie wo Côte d'Ivoire wo ore koso mbe kan jija kanunu kuma nu fo bamana kana hanna majiya ten kosebe ani fono bibliothèque molo bamana kana ya ne ka bible français kande ani anglais kan aywa mbena afon kala français kana beso ka nyefole ke bamana kana awbe haketo kaso mena njija ka bamana kan bible nyini aywa Yesu e join aywa Yesu ye mogomi ala dendo ala ka chiden ala yere de Yesu blaka na nyina fatala nyina ya fatala abako ni be Mariama yi awo mari ko ni ala ka ninsenu ore sera mari ay konota ka densro abifo de mako Yesu abifo mako ala den sabula nyina ya fatala fatala ya chesidente ala ka ninsenu ode jigina Mariama kan ay konota ka densro sano che meleke kunana meleke Gabriel yero meleke Gabriel ale chide ale ala ka chide asera mo chama fa ay kuma na mo chama fa ali nana ka se Mariama maka fa aywa ko ibina densro iba to da ko Emmanuel ko ala ban fe ala ban chela ayre kabana gona ko obeka chigodi meleke ma ay nite kabara note ko ala de bato ibe kono ta ka densro ana chode flani ngakila dina chama na abe fote ko fatala ko ala de ato abaye kono ta ngakila dina chama bofo ngakila silama were bafo nganna kunto yebi na ko mi ka Yesu ko nyefo we kanyi sabula nemi flani sisan nemi siglen flani mbalma ne Yesu ese nani si nani ne Yesu nga sokono ya mbesi o mi kono sasa kebe Canada ya ni Yesu ese nani wa senani bela aye chuko makakele chuko min kada abayra ila uchola sabula Yesu be Yesu sara akunna nkora kew
mbalma ndogoniu yesu be yesu masa akunna awo aywa angala je yesu ko damana chomi ambe bibluta o fo mako ancien testament livre koro ambe esaïka livre ta esaïka livre chapitre wolonflana verset tannani mena en français kana. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Ni kumakai prophète Esaïe fo amena san keme wolonfla sana wati kase aye ni fo amena san keme wolonfla sana ka Yesu na prophète ni fo ode prophète ka baray prophète ye mogomi abisa ke nei abisa ke eye prophète ye de arabe kuma mogomi fe sabula mogokel ka prophète ka iko ala prophète ala prophète ye de abisa ke nei abisa ke eye prophète chamba de bin che muso ubin makroba dimsini ubin prophète ubin ala be kuma o fe de mogomi ndo ala kuma kan don ala be kuma o fe wa ubadon uba famu ni ma ke prophète tika famu sabula ala be kuma o fe sitani be kuma o fe an yele be kuma o fe donc ni fen saba wala sa ku bonyo na ni ma ke prophète agle o de prophète wi ala be kuma o fe to chamana abisa kuma o fe sogola abisa kuma o fe fono al notes no la abisa kuma o fe tan o be fendo ye walima ubitoka abena ukunate miri la mais ubado ngafo amiran nu abena ala de fe o de prophète akadif ala e chugomina ala ba nyafu o chugoladi abe fe o nyafu e chugomi ya dia sabula ala min kada abole ke ala de setigi abe fe ko rolem fo prophète uye abe sisan fe on fuye wa be fe na taw fo no fuye fe min bina kofe ikomi ni ga Ezaikola aye anabi Isa aba fuma ko anabi Isa sinama aba fuma ko Messia el Messia Isa analiko prophète Isaïa fo san keme wolof la niko sana wati kase prophète do rebe mino kala ngala muduguni wa fuma ko Miché aywa to wakando de nyafa jomna to wakando parce que bawna ka bible tenebulu ya to wakana Miché chapitre 5 verset 2. Et toi Bethléem Ephrata, petite entre les milliers de Juda, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël et dont l'origine remonte aux temps anciens, au jour de l'éternité. Aywa. Esaïe ta temele ko fe ni Miché wa fuma ko Miché. Ni prophète wele fono ni fono ya fo san chama san keme chama sana wati kase. Are yere ya fo abina wolo dugumina yo yere fo. Bethléem afleni. Abi fo ko Jésus de Nazareth nga Jésus wala Bethléem de. Miché ya fo san chama sana wati kase. Miché ya fo ko Bethléem. Ha? Dembe na wolo e Caroline. O bena ke Israël nyamogoy Israël dugutigi ayam balmo akunga fengele ni famusa Jésus fene ni abla ikuna ko Jésus mogo de juif don hébreu don anyona don global fariso go bala afmega gele ibabla ikuna de ko Jésus fleni chomi ala kani ni mbora sanfe kana se marama muso madika se chema dika magami somna o edenso afona mako Yesu Krista nyo blay kuna dron afamele ko no bible niko ni yo famu ibise ka don ka fo ala te mo wala blakana o Yesu no la ni chola kani ko ba imbeke o kani ka ba ko ba imbeke o ka Yesu blakana ha ku ka daga fo mo ko mo warde bena ne nyona ko de na bla Yesu no la otum ala bita ko fede wa otum ala be marshal ke de wa ala bita nyefi wa ta ko oh ala ta ko de ala bita nyede ni mo wari ko ngana Yesu to la ou bien Yesu no la
akuma akede mo be ba nye fanga mo ko na ka temaka yesu ko min ke dungo ngono dinye ngono mo wasima dil kake ay shula kunu ay bana bato la kene ay fen sugu beke sana kata ay kle dama min ke parce que ay ra kumba don ka fo na kun yemi akumba don akumba don fo no kwat na me anchela yesu kumbo be kalama ata wati selen aya fo mo ye aya ka apotruye ay apotru minun ta mo tani flannu aya be nyafuye mimina kala aya be fuye o yesu dun o sara kele samana ndo akuna ata sangolla o ko fe abiki yirere mo gola yirere mo chamana ne flane ne be ka foyo tuma ne min flani ne yesu e senani sen fulo kera décembre kala 2014 sien flanya e février kala e senana nya e mars kala ne yesu e be ka nteka galuntu gawe de ala insere nteka ye galuntu gawe ne yesu krista ye nyena njija ko sisan akori nga kibara yobon la sema goma akoni afuko bet nation ko do nation nse ko to la ngoni ba fo yede ne bi se ka fo yede ngo nyi yesu ko etien wa yesu be bede fe abe fe de aw bede kana ale fe wala sa don labando nanana aba mbeta kata sangola ambeta sangola ni fari ni bitoya ni te basio ni ngere o ninde fari inte foye ni abo la kunu ambeta sangola abe andon fari wala fari min kana abo de damayi o ko ne o te bara yale bolo yesu mo ko jamala kunu ya hali sisa be ka mo la kunu hali sa mo do be sa be kunu nu kuna fno ba fe fno ko yesu ye wala ba fu ko mi lega do ye na wala internet ka o ba sto na wa nyini awai mo chama be ka yesu kuma fu ye yesu ye unyina do yere demsen fitinuri we yesu ye unyina abe fambe mo be go defo abe ka ira mo la fambe nyen fambe sabula yesu be yesu masa wa mo mabla yesu nola yesu ko defo mbebla nola o ni senude o fo mako saint esprit akode atatola akuna le taran ko ba ala deli aba fo mako afari alai ko bo deli aka fendo blakana ko wasa atifik en falatu lamanto ya kwante ke falato yi ko be femre blakana nimbe andeme ka nyina jeya ka antama ka fen chama irana ore saint esprit ni senu do biam abiam nya ndo basro ni dara ala kada yesu la ni delike ha iga batam ke ma delike ibni senu so wani senu yemu abe ita yinga abi de me fen chamana abi de me miriala abi son fale abi ke ma nyumai awo abi son fale abi sabula sitanika son ori mai mogo faga ni galontika ni kono kinya ni fen chama obe sitanika kodi ngani senu mana na ila abi yela makike mogo nyumai ibeke mogo fe ite shonlike ite fagalike ite galontike ikain o ni senu gabaradi ala yare de bi yela awo ala de bi yela sabula ni abora ala de fekana aywa mimbe ne bolu ka fo bi mbalmaw o indi fenkelen ko ni be aw ko na nyina yesu koin ala ka ninde bora sanfe l'esprit wa fuma ko esprit sabula ala yare esprit de meno o nyefo ye shin wore sabula anga ni mana teme mimina o kofe mbe kumani esprit mena esprit kuma de fawi aywa o esprit de nana mayra maka ay konota ka denso o den akrobali o de ko suku bedamne ay ala ka kuma fo mo ye aye mo la kenya ayo shula kunu ay fembeke atato masere atara nga ko ma ban ko bingale ko dola ban abalena na mo menu tamana kasira kan abulla kunu abelo no sanfe minu matama kasira kan ulbe la kunu uni sitane bita janabala olomo mo mi nyuma kan mo mi kokolo usa gon ke usa kelen awere neche osake sabula sitani fulani san ale fana ko yemele kadi abiko gabriel be chogom na akumbo chokola fana ko mbala mal gabriel kan ale kumbe joni batoli ala batoli donc liuni batoli wala donc wado de kerasa ya ifunu ko abina yere ke ala isa ala ya agien odi senfe odi kelen fulani sitani ambulo
alle ko akelen ta jana makono abe mo ne gane gabe galon tige mo yi abe dina sugu beda dina o kacha san dina o kacha nga simai dina kelen don de kai yesu kasira ala yerde o fanga di yesu ma yesu nana kasa an kama ya mo ya faga ka segen ka fen sugu be kala ayo be munyu ka so fanga ko bala ka ban ama ban sabula aban fe abi ko ni seli sanga faga ka sadaka aya yere sadaka wala sa angala afia sadaka warate o kofe ala te sadaka wara ko o kofe atei sadaka warate ni sadaka wara botla idron atata ala fe abta yore da ala fe sabula ala ma sadaka nyingal ke mutuna abana ay yesu sadaka abana yesu willen ko fa ko yesu ma na isi ngere fe fembe nya dima nye sebe dima yesu flane sebe bablo sangola dukola hali melekaw bisonsoro hali melekaw yesu bu commandé aywa akoni mimbe ne bolo ka fo ebi o yinde sabula ne flane ne yesu senani wa amaban fono sabula ne ale ka chide ne ale ka baraka dendi ne yesu ka chide ndi akol ne bina baraka ale nyi fambe ayre ka ne fe wirani la halibi nyi aka kalande ni mbe kalande la halibi abe ka fe wirana o de ko so mbafo ko mbaye ngotuguni amaban ngasana o che akadni ka kibara duma wala sawma wala samo ko wala obe uruka seka kisi sabula ni sara ni chola kaso ite yesu ka seraka akwa gele akwa gele de akwa gele sabula aljana ko kumate aljana e sita klende be yesu ya fonye ko mena ka kuma fo mo chama nga do tna son awol foni ole be ka digina 600 be ka nya photo o te ka son do wera interview o te ka son al do wera en sumo o te ka son yesu du afo ko ba kuma fo nga kani yere isa en koju iba kuma fo akoto be nere bolo olo noko ba fo ye mbala telephone kawye ni disere no ka da yerusalem don so ko ne ka delike yo fo ala mimbe min kisedo ala mimbe nina ala mimbe balola ala mi nyinda ka sangoloda yo fo ne be ka ede nyini ya fanema ne be ka ekele pere nyini nte ala wale ko mbe ala kele mi etnye mbe ede ko ndeme ibi deliko chukula sabla tolu fo no ba fulu ala de ko iba fo ala mi nyinda ka sangoloda ni mo fo tolu fo no ba fulu ala de yawo ibta ala wale de deli iba nyefo kanyere sabla ala flati nyeda ba ni sangol daba e klendi awo aywa ni ala jaka ni ko sobe hali achere amamne chere kuma son ko sobeti sabula kelen ga marama ye are kun kamana gona kun madala pe ko mo wosobe bade kun Joseph kun mo wosobe bade Joseph kun be feke ifo shika boy kasoro ama marama la male akumbe feke ken don ni kodi ni bonyai ayito la sa meleke na kuma ale fono fe mena ironique kala je français kana Matthieu ka livre chapitre 1 verset 20. Comme il pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Donc, comme allez comme il faut aussi qu'avoir cola, comme amamene musu kundu ma ekonota. Donc, meleke na ale fono fe. Iko akuntara mara fait comme na ale fono fe akwama. Kana joro, kana siranka muso inta. Sabula demba kononi alaka baradu. Alaka ninsenu ore nanaka. Ore sebe akrune aya famia kafo ko isebe. Ore sebe Joseph Torani Jésus. Awo aye marki Yesu mara kala bunya asantani flana yere akunya damne ka baroga Yesu santani flana asantani fla akunya damne kata egrizu kono ka wajilu ke kam ko lame oh asambi sabata fale disa ayaka baraw dame o ko fe mayra mayre anaka Joseph utora nyom fe o demore osro Yesu koni sara ko fe Yesu tara samulla akajo de flani o la fono akumbe sika banya fu kumna akumbe sika ban sabula mo ko sika ala faga
ale Yesu yɛrɛ de sɔnna sabula a b'a nakun dɔn a sɔnna ka sa an kama awɔ k'an ka junubuw bɔ yen pewu a kɛra saraka de an ka saraka a kɛra o de an ni Ala cɛ sabula Ala an kun ye ko kulun caman kɛ daminɛ o man di Ala ye sabula ni Ala dimina a bɛ fan bɛɛ de kari ka bɔ yen awɔ a delila ka kɛ o fɔlɔfɔlɔ a y'a kɛ o Nowe ka tile la a ye diɲɛ bɛɛ ban fo Nowe n'a denw ni baganw a ye bɛɛ faga dugu dɔw tun bɛ yen ko Sodome ni Gomorrhe mɔgɔw kun ye kojugukɛw daminɛ yen cɛw bɛ da ni cɛw ye musow bɛ da ni musow ye a ye ko kulun sugu bɛɛ kɛ yen Ala dimina a y'olu jugu bɛɛ halaki ka bɔ yen ni zin Ala ko a tɛ diɲɛ halaki ni ji ye nka Yesu de bɛ na Yesu bɛna ka mɔgɔw ta tɔw u bɛ taa tasuma de kɔnɔ awɔ sitani de bɛ taa u ni sitani bɛ taa tasuma kɔnɔ sabula sitani man ɲi sitani de bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ sisan ka diinɛ caman fan bɛɛ diinɛ a si tɛ tiɲɛ ye a si tɛ tiɲɛ ye nkalon de don awɔ mɛ n'i ye Ala deli kɛ sɛbɛ la ni Ala b'i fɛ a bɛ bɔ fili la a bɛ na ni sira ɲuman kan parce que ne yɛrɛ min filɛ nin san dama kɔfɛ ne kun ma da Yesu ko la nka bi na mɔgɔ tɛ Yesu don ka tɛmɛ ne kan sabula ne a ye siɲɛ 4 awɔ ne ye Yesu ye siɲɛ 4 awɔ wa a ma ban fɔlɔ a ma ban n balimaw b'a ɲini aw fɛ aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw k'aw miiri a ye ka delili kɛ aw kana Yesu awɔ o ka di ne ye o ka di Yesu fana ye o bɛna di aw fana ye n'aw ɲɛ yɛlɛ waati min na a bɛ di aw fana ye siga foyi t'o la ayiwa sani n ka nin bita in ban n bɛna verset wɛrɛ kalan Jean ka livre chapitre 8 verset 40. La volonté de mon Père, c'est que quiconque voit le Fils et croit en lui ait la vie éternelle, et je le ressusciterai au dernier jour. Avec le nyemi fofo avec le foya. Ko afa ni alaye min kade oye. Mo fɛn fɛn mana da ale Yesu la ka tugu a kɔ don laban ale bɛ na k'o la kunu a bɛ k'o de fɔ tan sabula o se dira ma o se b'a ye dɛ se b'a ye maro ni ye verset dɔ in fana kalan Jean ka chapitre 10 verset 17. Le Père même parce que je donne ma vie afin de la reprendre. Personne ne me l'ôte, mais je la donne de moi-même. J'ai le pouvoir de la donner et j'ai le pouvoir de la reprendre. Tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. Jean ka chapitre 10 avec quoi ko Ala bɛ ale fɛ sabula a sɔnna k'a nin di wa ale bɛ se ka a di k'a minɛ kura in kɔ tuguni a y'o de kɛ awɔ wale y'a nin di ka a ta kura ye sabula fa ye o de fa ye wa a y'o de fana kɛ tile sabanan a wulila ka taa sunkalo la muso minnu yɛrɛ taara a ɲini ye walasa ka taa maa dɔn u bɛ taa kasi de walasa u bɛ taa ni parfum de ye wa ko ni ko bɛ ka taa ye u taara kaburu la u m'a sɔrɔ u ye mɛlɛkɛ de sɔrɔ yen mɛlɛkɛw de ko a ma ko Yesu kɔni tɛ Yesu kun na o kɔfɛ Yesu y'a yɛrɛ yira mɔgɔ caman na awɔ a fɔlɔla ka yɛrɛ yira o muso in la muso min kun taara a ɲini fo mɛlɛkɛ kuma na fɛ a y'i yɛrɛ o de la o yɛrɛ kuma dɔn yɛrɛ o kun filila o kun y'a kɛ i komi gardien de sudon kaburu gardien de ale kun hakilila o kun ye sudon yɔrɔ gardien de kɔfɛ de Yesu kɛlen k'a ta tɔgɔ ma de a y'a dɔn k'a fɔ ko Yesu don o kɔfɛ Yesu y'a yɛrɛ yira mɔgɔ caman na ne min filɛ nin bi ne tanna min filɛ nin tan ne ye Yesu ye siɲɛ 4 awɔ n balimaw a y'aw jija aw ka Yesu yɔrɔ ɲini awɔ Yesu an matigi Yesu ale de ye sira ye ale de ye alijɛnɛ sira ye an bɛna taa diɲɛ min na an bɛna taa balo min na min tɛ ban pewu pewu o tigi o tile o bɛ Yesu de bolo Ala de y'a d'a ma sabula a n'a ka kan yɛrɛ de mɔgɔ kelen min nana diɲɛ na ka balo ni golo ye ni sogo ye k'a sɔrɔ a ma deli ka mɔgɔ junubu ta
o yesu droni yesu kelen pe de sera ko ke ay wati fe fen kan cela ya ama mo nini ama mo bugo ama ko ju he mo la foi o yesu de aywa mbalma kuma min kumene bolo ka fawe bi o ni yesu kula ni ala sonama shinwere me kumani mbe fen wara fongo tuguni sabula ama ban kuma chama be foga kuma chama be mfe ga fawe awo yesu kuma na we awo yesu nga kuma na we nga kuma na ka mo we awo fone Isaïe livre chapitre worna awo ayo ni made nga kuma na ka mo we aywa mimbe ne bolo ka fawe bi oyeni awe ya fanima ni sira ni dona gasila awe ya fanima matika dubawi yesu ka dubawi matiki yesu to ala ka dubawi amina